Biruba kunnafoni jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Syndicat de transporteurs ka biroba min bɛ Keɲeba cercle kɔnɔ ni an b'a wele ko Century. O biro sigi kɛra ko kura ye ni Mukutari Jaabi ale sigira ko kura ye o ɲɛmaaya la Keɲeba cercle kɔnɔ. Ni biro sigi in kɛra ni karidonya in na juin kalo tile 19 san 2022 conseil de cercle ɲɔgɔn dalajɛ soba kɔnɔ ni transporteur bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen k'u ka dadaya da Mukutari Jaabi n'a kɔlɔsili tun bɛ Kalifa Jakite bolo ni n'ale ye Kayi Century secrétaire administratif ye. Walasa ka faamuyali sɔrɔ ni koɲa in bɛɛ lajɛlen na Mamadou Magasa bɛna ɲɛfɔli k'an ye. Syndicat des transporteurs du cercle de Keɲeba olu ka ɲin biro lakurakurayalen ne ka sɔrɔ u y'u ka danaya ta k'a da Mukutari Jaabi kan. O baara hukumu kɔnɔna la Mukutari Jaabi y'a jira k'a fɔ ko olu ka biro kɔnɔna la ko fosi tɛ bɛn ani ko to ɲɔgɔn ta ani taga ɲɛ sabula olu ka hami tɛ fosi ye Keɲeba bɛ se ka yiriwa cogo min na. Nisɔndiya kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye o nisɔndiya kun bɛ bɛn de kan parce que adamaden n'aw bɛnna n'aw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'aw bɛnna o donc u bɛ baara nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bolo i bɛna ye polémique tɛ yen nɔ o donc baara in kɔnɔ syndicat de transport baara kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn a ka gɛlɛn mais a ni ɲɔgɔn cɛ bɛn b'a ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔnna bɛɛ bɛ yen nɔ o donc o de nana ni jama tilara ka danaya d'an kan pour an ka se ka reconduire o baara caman b'an bolo programme na ni Ala sɔnna ma ni Ala ye waati wɛrɛw jira an na bon donc le temps jugera ni Ala sɔnna ma. Welewelekan min kɔni bɛ n bolo k'a fɔ transporteur bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka cercle in développer an ka fara ɲɔgɔn kan commune in développer parce que ni transport kɔni tant que n'an bɛ an ka position fort la développement bɛ yen nɔ o la n b'o de ɲini jama bɛɛ lajɛlen fɛ. O hukumu kɔnɔna la Sori Keta a y'a jira k'a fɔ nin baara min filɛ nin ye ne ka sɔrɔ u ka biro y'a kɛ n'o y'a kurakurayalen ye ko gɛlɛya fosi ma sɔrɔ a la sabula biro in a ye baara caman kɛ ka taa a sigili 2016 kɔnɔ ka na bila bi la. Biro an tun y'a sigi 2016 ni sisan cɛ an ye baara caman kɛ Keɲebaka bɛ bɔ kalama donc san o san seli la an bɛ misi faga k'a di chauffeur cɛkɔrɔba fɛn o fɛn tanyana an bɛ taa ni misi sogo ka du kɔnɔ n'i y'a pesé a bɛ taa 3 kilos 4 kilos o ye seli o seli depuis 2016 il faut bi chaque année an bɛ misi 2 faga ka taa sogo di mɔgɔw ma 2016 dɔrɔn an ye 1 faga mais ka bɔ 2016 la fo bi 2022 chaque année an bɛ misi 2 faga ka sogo tila chauffeur cɛkɔrɔbaw tɛ minnu tanyana ani les familles un peu diminuées la an bɛ taa ni sogo ye a n'an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn tɛ an bɛ dɔ tila an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn tɛ donc ka bɔ 2016 la fo bi fana an b'a la ka an ka tɔn parce que syndicat de don dɔw se bɛ dɔw ye se tɛ dɔw ye donc besoin dɔw bɛ na par exemple décès comme accident ou bien problème familial dɔw bɛ yen n'an bɔra kalama syndicat bɛ jɔyɔrɔ min kɛ an bɛ taa o ye sutura la an tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ donc an ka syndicat in c'est vrai syndicat de transport de don mais an bɛ cas social fana o de fanga ka bɔ a kɔnɔ kosɛbɛ donc ni problème wulila accidentellement fɛn o fɛn an bɛ wuli k'an jɔ donc an kɔni k'a daminɛ 2016 ma fo bi ni an ye bureau in renouveler an ye remembrement kɛ dɛ mais an ye président reconduit parce que baara n'a tacogo une équipe qui gagne on ne change pas voilà donc baara de ɲɛna c'est pour ça an ye bureau reconduit ka remembrement fitininw kɛ parce que dɔw b'an na olu ta ɲɛna par exemple Barakaviye Tarawele Ala ka hinɛ a la Ala ka hinɛ ni silamɛsu bɛɛ la donc an ye place dɔw bɛ an y'olu remembrer mais an ye équipe continuer parce que le travail est bon an tun ni an ka finilatigiw ma ɲɔgɔn faamu polisi ani gendarmerie degun tun cayara an ka sirabaw kan an tun y'an ka préavis de grève dɔn k'a fɔ anw kɔni fana anw ye mobilitigiw ye an bɛ se k'an ka mobiliw jɔ ni an y'a ye degun bonyana ma an tɛ se ka degun mɛn supporter an b'an ka mobiliw jɔ an tun ye préavis de grève kɛ k'an b'an ka mobiliw jɔ mais y'a dɔn baara ɲɔgɔnya kɔnɔ u y'an wele an n'u sigira an n'u kumana Dieu merci an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bon donc o kama an ye préavis de grève in bɔ bon donc o gɛlɛya de bɛ na souvent an ni polisiw ni gendarmew tɛ parce que il faut souvent dire les choses comme il se passe donc o de y'a kɛ an y'a fɔ k'an b'a jɔ an b'an ka mobiliw jɔ sinon gɛlɛya wɛrɛ t'an n'u cɛ voilà an bɛ bureau de représenter à national an bɛ Kayi représenter an bɛ Bamako représenter an fana ye dugu de mais an b'olu représenter
n'u ye ci o ci bila ma souvent an n'u bɛ grève kɛ ɲɔgɔn fɛ donc sirako yan dɔrɔn tɛ yɔrɔ caman de t'u nɔ donc an tun ye préavis de grève dɔ mais au moment an sera TP directrice ma donc an n'a ye ɲɔgɔn faamu entretien daminɛna i bɛ grève kɛ fɛn dɔ de kama mais ni satisfaction commencera ka na i b'a jɔ donc an ko an bɛ grève parce que an ka sira in man ɲi bɛɛ ɲɛ b'a la sira in man ɲi a kɔni ma se mɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ko Keɲeba Bamako k'a sira bɛ cogo di ni 2 mois sera sa mɔgɔ entretien ma na sira in man dilan a bɛ jɔ donc an tun an bɛ grève mais an y'o kɛ dɔrɔn entretien mɔgɔw nana u ye baara daminɛ donc an ye grève ba ma an tɛ grève kɛ ko grève ka dan an b'a kɛ cause de la mais ni cause min bɛ améliorer dɔɔni dɔrɔn an b'a jɔ n'o tɛ Mali bɛɛ ɲɛ b'an ka sira la bi Keɲeba bɛ position min na bi Mali bɛɛ ɲɛ b'a la a ma se mɔgɔ hali o détaillé mais an bɛ transition bɛɛ de interpeller u an ka sira in lajɛ vraiment et puis c'est a kana kɛ fɛn bilalen quoi u k'an dɛmɛ Ala yɛrɛ kama Keɲeba sira Keɲeba Bamako vraiment sira tɛ yen y a plus le goudron a disparu totalement le goudron a disparu totalement siraba bilen de don donc u k'a lajɛ Ala yɛrɛ kama transition in k'an lajɛ on a beaucoup de problèmes à Keɲeba aujourd'hui sira tɛ yan courant tɛ yan i y'a faamuya il y a rien aujourd'hui à Keɲeba donc an bɛ transition interpeller n'i y'a ye anw sigilen bɛ an mankunnen dɔn parce que i b'i mankun fɛn dɔ la n'a ka di ye parce que transition in dɛmɛli ka d'anw ye o de k'an t'a la ka fɛn fɔ mais u kana ɲinɛ anw fana kɔ dɛ u k'a lajɛ ka n'anw fana bara yan ka fɛn dɔ kɛ u ka segin ka n'anw fana bara k'an ka kuranko n'an ka sirako u k'o lajɛ an y'u deli yɛrɛ de ani jiko bon an ka musaka de 2016 à aujourd'hui an ye dépense min kɛ a dépense taara jɔ de 2016 à aujourd'hui a taara jɔ 10 775 000 mais bi même an ka kɛsu la bureau sortant ye kɛsu vérifié 10 70 800 o de bɛ yen million tan wa tan ni naani ani kɛmɛ ani 60 o de b'an ka kɛsu la bi n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn million mugan wa kɛmɛ wa 50 ani 5 ani kɛmɛ ani 60 donc an bɛ bureau an b'a féliciter o warijɛ b'an bolo Dieu merci. Président de la chambre de commerce du cercle de Keɲeba a y'a yira mobili baarakɛlaw la k'u ye danaya min ta k'a da Mukutar kan u kana to a kelen bolo u ka tugu a kɔ u ka da la walasa laɲinita min bɛ nɔfɛ o bɛ sɔrɔ cogo min na. Ni ye conduit la danna le sɔrɔ la bon toujours an b'a ɲini fɛ i ka dɔ fara danna kelen fana kan jama min fana ka danna da n b'a ɲini jama fana fɛ hali bi jama fana k'i dɛmɛ danna sira in na parce que kana mɔgɔ bila ɲɛmɔgɔya la dɛ ka bɔ a nɔfɛ dɛ n'i y'a ye mɛn na n'a ma ɲi ala fo a diyara yen a fo a man diya ye ala fo o de bɛ ɲɛmɔgɔya in diya parce que mobili baara an bɛɛ mobili baara la an fɛn fɛn bɛ yan an bɛɛ bɛ transporteur la bɛɛ bɛ mobili baara même gɛlɛya min b'a kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn bon n'i ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'i ɲuni o gɛlɛya ye équipe min sɔrɔ min bɛ ɲuni o gɛlɛya bɛɛ k'i bolo fara ɲɔgɔn kan an ka se k'o madɛmɛ hakili ɲuman ni seko la. CNTR délégué an ka Keɲeba cercle kɔnɔna la a y'a ka nisɔndiya yira a y'a yira fana k'a fɔ ko olu transporteur ko degunba de b'olu kan sira ko la n'o ye ka taa Bamakɔ ka na Keɲeba n'a ye a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ u k'u hakili to o la kosɛbɛ. Keɲeba yan Senakɔr Sentiri Semter kusu o kusu bɛ mobili baara kɔnɔ ni ko ye Semter sɔrɔ an bɛɛ le bɛ wuli k'an jɔ Sentiri fana bɛ ten Senakɔr bɛ ten ayi min tɛ an na bureau la an bɛ an se ko ye min ye an b'a kɛ problème t'an bolo autorité fana bɛ an bonya ni an bɛ autorité bonya degun min b'an kan vraiment n'i y'a mɛn transporteur mobili le dɔn n'i y'a mɛn transporteur chauffeur le dɔn n'i y'a mɛn transporteur jamana la développement le dɔn mais an bɛ degun la bi dɛ parce que an bɛ degun la cogoya jumɛn na parce que ayi ni an na transporteur ye mobili kura bila sira kan bi i tɛ se ka bɔ Keɲeba yan ka taga Mayinamin frontière la ka taga Bamako ka na i ma dépense kɛ mobili la a dépense dɔgɔyalen ma camion ninnu c'est dans les 300 000 500 000 donc o degun b'an kan sira tɛ yen mais an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'i kɔfɛlɛ Keɲeba la sira t'an bolo ji tɛ yen courant tɛ yen donc ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ sira min naman b'an bolo dans le domaine du transport i ka route internationale i k'a lajɛ. compagnie de transport mɔgɔw olu ka représentant min tun bɛ kɛnɛ kan a y'a ka nisɔndiya yira Mukutar ka sigili la a y'a yira k'a fɔ ko degun caman de b'u kan n'o ye u ka mobiliw ka taga ni ka segin ɲɛ Bamakɔ
a y'a ɲini hali bi Mugutar fɛ a bɛ baara min na a ka dɔ fara kan. Komi aw nana président ka sigili la Mugutar Jabi président ka bureau ka renouvellement a nisɔndiya b'an na an kɔpantigiw la yan a sigili diyara an ye fo ka dama tɛmɛ parce que a y'an dɛmɛ baara caman na Kɛɲɛba yan nɔ k'an bɔ dingɛ caman kɔnɔ Kɛɲɛba yan an tun tɛ minnu fana dɔn k'olu ɲɛ yira anw na Kɛɲɛba yan donc an ka foli b'a ye an bɛ dugawu k'a ye fana baara in tako ɲuman Ala k'a se d'a ma. Bon laɲini min b'an karitigiw bolo ka yira président na k'an dɛmɛ Bamakɔ Kɛɲɛba a sira bɛ yɔrɔ min na bi a ma nɔgɔn hali dɔɔni mobili tɛ se ka bɔ Bamakɔ ka se Kɛɲɛba ni n'a ma panne dɔ créer a tɛ bɔ Kɛɲɛba yan ka se Bamakɔ n'a ma panne dɔ créer sira tɛ sɔn yɛrɛ et puis ni samiya donna ka se état dɔ ma sira in bɛ tigɛ jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛ b'a la an b'a ɲini u fɛ u k'an dɛmɛ pour que sira in bɛ se ka dilan cogo min na jamana tɛ se ka développer ni transport tɛ. Mugutar yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw olu yɛrɛ ye seereya ta Mugutar ka jirɔja la transport o yiriwa ta sira la ani mobili baarakɛlaw olu dɛmɛni ta sira la u ka gɛlɛyaw kɔnɔ ani u ka nɔgɔyaw kɔnɔ. Alhamdulilayi rabbil alamina bureau min sigira ni anw yɛrɛ kɔndira halisa an bɛ sigi tuma min na 2016 o y'a sɔrɔ 1 million yɛrɛ juru tun bɛ bureau kɔrɔ la mais anw sigi ani bi tɛ an bɛ fo 30 millions na 30 millions an ye min dalajɛ an nana fɔlɔ an y'a ye minnu ta ɲana mobili baara kɔnɔ minnu tun bɛ mobili baara kɔnɔ ni dɛsɛ b'i la an y'an ɲɛsin olu ma fɔlɔ an ni dɛmɛ min ka kan k'olu dɛmɛ baara o baara n'i b'a kɛ nɔgɔya b'a kɔnɔ gɛlɛya b'a kɔnɔ mais an na baara ye mun y'a diya anw yɛrɛ ye ne yɛrɛ la président n'o ye Mugutar ye Mugutar bɛ se min na bi ne tɛ se a la parce que n'a fɔra i ye ko danaya mɔgɔ n'a fɔra i ye ko fama mɔgɔ min bɛ girin a welela su a welela tile hali n'a ma wele a bɛ taa donc o ye Mugutar ko diya ne ye i t'a wele n'a y'a sɔrɔ a bɛ Kɛɲɛba yan ou bien k'a wele k'a sɔrɔ a bɛ cercle kɔnɔ a ma taa i jaabi ou a ma taa i kunko la ka i nana bi ko ka bureau sigi bureau sigi yɛrɛ la kuma fila tɛ yen o ɲɛmɔgɔ min b'an kun na o ɲɛmɔgɔ de bɛ tɛmɛ donc o ye nisɔndiya dan de ye o vraiment an nisɔndiyara bi fo k'a dama tɛmɛ. O hukumu kɔnɔna la bureau régional syndicat de transporteurs olu ka superviseur a y'a yira k'a fɔ ko ale nimisi wasara kosɛbɛ Kɛɲɛba cercle transporteurs la sabula a ye jateminɛ min kɛ min ye CNTR ye min ye Sinacor ye ani min ye Centre ye o bɛɛ bɛ kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'o tɛ fosi ye o ye yiriwa sira de ani fana a y'a yira k'a fɔ ko ale natɔla a ye min ye Kayi sira kan k'o ka gɛlɛn kosɛbɛ a y'a yira an ka jamana ɲɛmaaw la u k'u kɔfilɛ Kɛɲɛba la sabula Kɛɲɛba ni Sajola ni ɲɔgɔn cɛ o ka gɛlɛn bi kosɛbɛ. Ne seli Kɛɲɛba yan bi ayiwa o dara n ka président de ye mandaté pour que ka na Kɛɲɛbakaw ka mise en place u ka bureau ka assister et puis ka superviser n ye jate fɔlɔ mun mina Kɛɲɛba yan bureau ninnu ka baara cogoya u ka secrétaire général bolo a kɛ cogoya bureau mɔgɔw bolo a ye baara mun kɛ a ka ayiwa lakaliw la an ɲɛ a ka rapport d'activitéw kan vraiment n y'o mun ɲɛ a ye nimisi wasa a y'a yira n na k'a fɔ awa ɲɛtaga ko b'u kɔnɔ surtout an ka baara in ye mun ye ayiwa a baselen bɛ mun kan o yɛrɛ de y'ale ka atu fɔlɔ ye o ye mun ye disponibilité syndicat o syndicat si le chef est disponible baara bɛ ɲa b'ale baara mun bɛ n bolo k'a f'a ye a ka jija a ye baara minnu daminɛ a ka dɔ fara o kan parce que dugu bɛ kan ka bonya a k'a lɔn k'a fɔ sisan jama bɛ kan ka caya a ka dɔ fara baara kan sira ko kɔni n'a ka di ye i b'a fɔ de Kayi ni Kɛɲɛba cɛ ko sira tɛ yen de welelikan mun b'an fɛ faamaw k'a mafilɛ parce que n'i k'i ka jamanaden fɛ fɛn dɔw bɛ yen a tɛ f'i ye anw syndicat bi Kayi bi an filɛ réunion na bi pour que ka bɔ Sajola ka na village environnant ninnu na fo Tintiba kɔfɛla la ka na kuru kɛ dingɛ dɔw kɔnɔ ye pour que mobiliw ka se ka tɛmɛ a kan bi an b'o réunion na bi avec an ka modeste contribution donc toujours awa an bɛ mun ɲini faamaw fɛ u ka mafilɛ u ka sira ko fɛ
S'il n'y a pas de route, il n'y a pas de développement. Général Kumazera Jamana de unda donebe jamana yiwa Dugu de unda donebe dugu dia Aïwa recensement général damnena Kata 600 fo kata se kalo kelema recensement kela u bena sauma o recensement imbe mogo ni sigidaw de jate Mali kono recensement kela nunu bena u ɲininga kalanko tasiraw la kɛnɛyako baarako ani sigida kow la maliyɛnw an ka ɲɔgɔn dɛmɛ jamanadenw ka da dɔn ni jamanadenw da dɔnna faso bɛ yiriwa Mali bɛ taa ɲɛ donc welewelekan ka ɲɛsin Keɲeba ka bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i cɛsiri nin ko in na mɔgɔ hakɛya min b'i bolo wa hakɛya min bɛ yen bɛɛ k'i kɔnɔja ka baara in kɛ a kɛcogo la a bɛ dabɔ anw yɛrɛ de ka ɲɛtaga kama a bɛ dabɔ anw yɛrɛ ka lafiya de kama merci bien. Sera